tiga don kibaru kenega biye trata e février kalo kile konoto anga foli bi abula jeli kabine osigerola bi kibara mun mambulu ga dokulu kan odo ode kafo kono jaba ay dugu kono la ay daga foko e bamagati wala do talaga nyasi e polsuma udarola aywa kibara mun selama okonya la wala daga fo miye e kunu tenadoye février kalo e kile e shegin honi kono la ko so wala fe juna fe e nege kaya folo wakati la ko eni majugu do de ku me moto la ko yu kunyati e polsuma udarola tumamna ni mako fele nun kon sira e polisiso la ko uye majugu wale do takanya si e ye mogo koni ma o wale nun kono la ay daga fo ko miye e kolonje bani ale rebe e siga so marala ko o polisiso e bela jele honi tiana wa majugu nun koni tato ko uni e minando koni tara aywa ni majugu wale ngonna ke wera mun koni forangi folo ulu koni ay dana ka fanye ko e marcha man koni be no ko ulu koni jogina wa ko miye polisi fla e ko o kon tunna ambe wakati mun nabi sega sega lu koni meke wala sa e kibara jonjo ere kwa soro ene kunyaina nimi bora la hono fo we dona nata aywa o temene ga be kibara wara mambu ga dokulo kan o ga fo dire du kono la ko tasma kasra do koni kera wasugu koni aywa kibara mun sira ma kunya la ulu ay dana fo ko kardo février kalo kile wolonwula kono la ko dire sugula ko tasma ka kasra do koni kera yi ko tasma koni dona sugu kono la ko ka sugu yorobe koni jeni konga ko miye dugla mo ka etimnanje ko ulu kon sida ka tasma e koni fa aywa ni kasra en koni okumna ke wara jonjo mun dina ma ulu ay dana ka fa ko ma kon ni mato ni tasma ka kasra ina ani mama jogi konga ko sodo koni be no nuga na bola fe nuga yiri do me bla kono ko o yoro kon jinna ko sobre ko ye minambe kon chiana ani ko do fana ka fere ga yoro do kon be ko e fini fere yoro e ko o fana bela jeni hon jinna nga ambe wakati mina ko bi tasma koni don hun sababu kono mado nga sega sega lu kon be sina aywa o tamene ga boye kibara wore mambulo ga dokulo kan o ga fo ansogo ko fini tu koni majugu do kon aywa kibara mun sirama o konya la ul koni ayida na ga fo ko mi kardo février kalo kile wolonwula kono la ko ni majugu do koni ko ale yela koni done du ko sobere aga wale ajugu koni fe ko fini tu koni ale koni mine aywa ayira ga fo ko ni majugu koni ko ale maye ni jegulu do be ansungu du kono la no ulu koni ga bare sunyani ani majugu wale ko ale koni o jegulu koni nyamo tumamna ni mako fole koni minena fini tu sega sega li chama koni ke akonya la no ubulo na da masaba wore koni ka fara ni majugu koni ka ngame wakati mna bi ko umana ne koni be fini tu koni bulu ga ali bi sega sega lu be sega ke sega sega lu koni be sena wala sa ni mako fole to no be sega mina tu gamina aywa kibara kunchela kibara wore mambulo ga dokulo kan o ga fo gawo ay daga fo ko tama mobile do koni be ko bingal wala do tara kanya wa kibara mun sena ma wuli ay daga fo ko kardo mi février kalo kile wolonwula koni tama mobile do koni ko ale koni kun falendo jamala koni humbe gata o gata masira konna ko majugu do konna na ka majugu wala do tara aywa ay daga fo ko mi ni majugu wala ko akera yoro la yoro mi yere ni gawo chelabe yoro mi yere ni gawo chelabe kilometri bisaba koni bonyon ko koni bo ko majugu konna na mi ni tamala nun koni ku bolo la fe bela jele munula ni telephone bola ani iwari koni minana ni tamala nuna ko majugu koni tara aywa kibara mun koni sera ma ul koni yaira na ka faye ko ma koni ni mato ni wale yaina wa ko mama jugi aywa balima wo ni ne kunye anga bi kibara ka dokulo ka awni che awa kuluma jola aka me dunana